Bi ye tarata ye janvier kalo tile 14 san 2025 aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an tɛ sɛgɛn aw foli la k'a sababuya kɛ an ka abonné fidèle de ye aw ye a y'aw bisimila an ka kunnafoni ale waati sera. Kunnafoni daminɛla bi kunu janvier kalo tile 13 san 2025 CCB ale kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaa Asimi Goita ye ale kɔni ye sefewari miliyari 1 ni a kunkanfɛ ka o chèque kɔni ta ni ka o di APJ stagiaire minnu ye 13nan maaw olu ma. An ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni baara in bɛɛ lajɛlen kɛra ale ka yamaruya o kɔnɔna la ka taga se an ka ministre ɲɛmaa ma ale ni CNT ɲɛmaa fana kɔni tun bi kɛnɛ o kɔnɔna la. Ni stagiaire ninnu yɛrɛ kɔni ta ko 13nan kɔni olu ka baara ɲɛsinen bɛ u bɛ taga baaradege kɔni ni ka o kɛ an ka cakɛyɔrɔ olu la forobacaw fo ka taga se kɛnyɛrɛye caw olu kɔnɔna la. Ni sefewari miliyari 1 n'a kunkanfɛ bɛna tila sifinaka 2500 bɔɲɔngo olu de ni ɲɔgɔn cɛ. An ka jamana ɲɛmaa ka kuma talen kɔfɛ a ye yelen sigi kosɛbɛ sifinakaw olu ka jamanajɔ ale sira fɛ ka sababuya kɛ n'i y'a mɛn ko jamana a bɛ tali kɛ sifinakaw olu de kan. Don n'a nataw la fɛn min ye APJ stagiaires ye u bɛna cari cakɛyɔrɔ olu fɛnɛ kɔnɔna la. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ bolimafɛn sen filaw bugunatigɛ sɛbɛnw olu feereli kɔni daminɛna n'an ko ma ko vignette kabi janvier kalo tile 7 tɛmɛnen a baaraw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen nun donna an ka mairie district ba o ɲɛma kɔni ale fɛ a yirala ka fɔ kalo 3 kɔni kɔfɛ fɛn min ye bugunatigɛ sɛbɛn ninnu kɔni ye olu larawililu kɔni bɛna daminɛ bolimafɛnw olu nɔfɛ ni maa o maa kɔni ma i ka bolimafɛn kɔni bugunatigɛ sɛbɛn ta yani mars kalo tile 31 natɔ kɔni cɛ n'u ye tɛgɛ da i ka bolimafɛn kan kɔni u bɛ taga ni a ye. Ni wagati in na ɲɔ kɔni ale sɔngɔ yɛlɛlen don kosɛbɛ kajulukaw olu fɛ nɔ ni wagati in kɔnɔna la ɲɔ min yɛrɛ kɔni ni ale bɛ ka feere sefewari 5000 tile damadama in o kɔnɔna la a kilo 100 bɔrɔ o tun bɛ ka feere sefewari 4000 an bɛ wagati min na i n'a fɔ sa a bɛ ka feere sefewari 9000 o de la fɛn min ye balo sannaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko balo kɔni ale sɔngɔ gɛlɛyalen don balo feerelaw olu ka fɔla ni o ye jagokɛlaw ye ko n'i y'a ye balo kɔni ale sɔngɔ yɛlɛnna kosɛbɛ k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye lakanabaliya kɔni o de ye a sababu ye cɛmancɛ yan fanfɛla kɔni na. Sifinaka dɔ ale kɔni fagara marifakisɛ o la ɲini ale ni koro ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra kari tɛmɛnen na seerew ka fɔla ko ni sifinaka in yɛrɛ kɔni bɔra zone dugu o de la k'a bɛ ka i kunda koro kɔni kan k'a bɛ taa Tagisan na o kɔni ye a bɔnɛ a nin na o yɔrɔ kelen fɛnɛ kɔni na sa sifinaka dɔ fɛnɛ kɔni maramafɛntigiw ye maramafɛn kɔni da ɲɛsin ale fɛnɛ kɔni ma nka ale kɔni sera ka boli. Kulun dɔ ale kɔni kɛtɔ la ka ba tigɛ ni maaw ye kari tɛmɛnen na n'o bɛnna janvier kalo tile 12 ma maa kelen kɔni bɔnɛna a nin na ka sababuya kɛ kulun kɔni dafirila ni u ye a yirala ka fɔ ko kulun kɔni ale kun falen don kosɛbɛ maaw la protection civile kɔni sera ka maa tɔw kɔni ni ka olu ni kisi. Ni wagati in na halisa Gao dugu dɔw kɔni kɔnɔna la ji kɔni yɛlɛlen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ dugu caman de bɛ yen nɔ ni ji kɔni donna a dugulamaw olu ka o dugu dɔw bɛ tali kɛ Sadu Goyira kan ka taga se Cirisoro Wabariya ale ni Umburi dugu nin dugulama ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bɔlen don u sigiyɔrɔ la ka u kunda Soni Albert kan nin dugulama ninnu yɛrɛ ka fɔla sa ko n'i y'a ye kɔni u bɔra u sigiyɔrɔ la a sababu ye ji walankatali min kɔni kɛra ka don u kan u bɔra u sigiyɔrɔ la wagati min na dɔrɔn u ka sow yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni binna. An bɛ taa kɔkan kibaru la yala an ka kunnafoniya ni ka o kuncɛ Senegal la jamana ɲɛmaa ni o ye Basiru Jɔmayi Fayi ye kunu tɛnɛ janvier kalo tile 13 san 2025 a kɔni ye général la Abdel Fattah al-Burhan ni ka ale bisimila ni o ye Sudan jamana ɲɛmaa ye a kɔni taara ni ka taa bɔɲɔgɔn ye kɛ Senegal jamana ɲɛmaa la walasa u ka se ka sigi ka kuma politique ko ka taga se lakana koɲɔw olu ma lakana ko min yɛrɛ kɔni kelen don ka a kamana gan kosɛbɛ a ka jamana ale kɔnɔna la lakana
lakanabaliya kelen no sababu ye ni ka basigi ka baliya ni ka o lana Sudan jamana ale la. Basiru Jomai Faye a ye Sudan jamana ɲɛma ni ka ale fo kosɛbɛ a ka bɔli la ka yɔrɔ la ni ka se ale ka jamana kɔnɔna la. An bɛ to Senegal jamana kɔnɔna la hali sisan a ministre ɲɛma ni o ye Ousmane Sonko ye ale fana kɔni sera Mauritanie jamana o kɔnɔna la janvier kalo tile 12 san 2025 tilela fana to kɔni dunna waati min na Mauritanie ministre ɲɛma ye a bisimila u ka jamana ale pankuru jigi kɛnɛba o la. Senegal jamana ɲɛma kɔni taara baara ɲɔgɔnya sira o kɔni fɛ Mauritanie jamana kɔnɔna la min ni a ka baaraw bɛna to sen na fo bi janvier kalo tile 14 san 2025. Ka kunnafoniya kuncɛ ni Ghana jamana ale kɔnɔna Ghana jamana ɲɛma ni o ye Mahamada ale kɔni ye dɔbɔ a ka minisiriso kɔni kuntagala o la min ni 30 kɔni tun do a y'a kɛ 23 ye walasa ka se ka dɔbɔ jamana kɔni ka musaka bɔta la. Mali kunnafoni jabaranin na jabaw ni kunnafoni dama tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.